Rokia Doumbia ni bela jelembe ale do Tata Rose la walma Rose Poivron ale koni datugulen do fama ka bolo kan logements sociaux batan flani ko ulu diri bolama sabla cour suprême ale seben do koni ke ka logements sociaux nunu koni décret annulé sabla ko akla chugo o manye buguni ka militaire kuraba do bena joyena o mun konala ministre de la défense Sadio Camara ale koni willa kaseyenno ale nin kay lycée dugukolo konare ni ayre la khafa ko o école karamoko ulu koni kumbe barabla kuday dola o barabla kuday jora ambalma ambena ni kibaran ni wala wala we aga bidon kibaru konnala kawla dona ka foko Rokia Doumbia ni bela jelembe ale do Tata Rose la do yere fene ko madame Vicher ni ale koni kunga wili ka jo o koni kun benendo ka fen ka ulu geleya ka o koni foko sobe kawla dona ka fo tenente mele marsikalo kletan saba mali fama ulu koni mago jola ni musoina sabla ayere la ka foko ay kuma kan do koni bla bololo sira do fe kregere ne la TikTok ni o kuma nun koni me dankarke chamache fanga mogouda kawla dona ka foko tenendo midi wakati ko fintigila ka mafla ko ulu koni tara Tata Rose koni nofe kasoro apme kata aka chidowla nunu koni amina kata ni aye 5e arrondissement na ale koni sele yorena u koni jalaki do bi aka ni o koni te doere ko abe fe ka mogo la murti ko wa fene ko abe ka jamanya kami ni o era koni te doere mala surunyala ko incitation à la révolte ale ni trouble à l'ordre public ni jalaki no koni tara ka bi Tata Rose ka akoni e clé dama doni ke no o gumu konnala arabado marsikalo clé tanduru seben koni dara aleka nika abla kata kaso koni la boli ambe watim na sisan kawla dona ka fako akoni ka critique ni oye aka procès ko o koni blala juin kalo kletan nanina samba fla aleni mugan saba konnala kawla dona ka fako Tata Rose aleka ni minali yere konna ko asrala aka TikTok kan direct do refe o directing konna akone kuma chama fo sabla aye ayire ka fo ko transition mo ko ulu koni desela ko ni atakala je ko cherté de la vie ko do kon nebe ka fara o ga ko sino ko fen kon te ka bo ola ko mali fintigila kanunu ko u koni ka barakelo koni ko ni atakala je ko 0% kon ne do ni ka bela jele kon na donia ola ka ni o kon te dore ka yire ka fo ko transition mo ko ulu kon te ka barake albi aka directing kon la aye ayire ka fo ko na manye transition mo ulu koni coup d'état ke ma wera de la ko sabla ko otigi desela ko ni i koni nana o koni sugala ko e kon kan ka fenke ka teme otigila ko ga ko gele kon to man ka jugoya eklela o ko fe fene aklala ka chikan koni sebe colonel Maduru la ka geleya ka fo ko ulu koni ka fere bela jelen feneke ko lakana o koni ka sabati mali konnala ko sabla ko surasi fanga konna ko amanka fiyo ka fo ko mogo ulu koni betunu uyerema sabla wati de la kamelen do koni tunna ay dasira o tununi ko nunu bela jelema ay kuma chama koni fo aga directing konnala sabla aye ayire ka fo ko ale koni ka ni kuma nunu flene ka ale koni dalendo ala ka fo ko transition nyema ko ulu koni beka ale lame ko sabla koni ale koni aka directing ndamne ko bela jelen koni be boli kano olaje ko ali transition nyama ulunu ka demba ya ko ulu bela jelen be ale lame ko ode kama ale koni be ni chikan nu fo ka gelea wala sa chugam na uga fretke dob se ka bo malion ulu ka gelea la ko al ni gazol ta kala je ko o koni me bi shekina ko ga ame domne igo bi ko o be soro fo kemen bi oro nyogona na ko fambe ko ne gelea leno ni o kera sababu ye ko transition mo ko ulu koni ka fanga ko o koni kera eshaki Tata Rose ale ka fora Tata Rose ale ka minalin ko fe amasuru ya moko do ko ni ayire ka fo ko ni ko nte Tata Rose ko ni chen fole ko abe boka Vicher ka o keleke ko sabla ko kabini ibeka kilela ko Tata Rose ale ko nume ninkele nunke wala sa choga amna sigi o beseka noya fantam bela jelema ko akana na ke transition nyemo ko no ka fo ko Tata Rose akoni ka wilika jonu no nyeshilendo urema kibara wara mambulo kada kuloka o de cour suprême ale ko ni logements sociaux batan fla ale ni kema duruni do ka o dili ka o decision ko ni bo ama sabla ko ni logements sociaux nun ko umadi adibaka uma kibara nusarama ulu ko ne ayire ka fo ko ni logements sociaux nunu koni koni atakala je ko akoni beta batan fla aleni kemeduru aleni biworo ni worola koni so hake amunun koni kun flene ko akoni kun kanka di mauma munun koni ka sarawar koni tese ka so koni soro uye jona nga ko logement social nunu ko ulu koni kanka di mamunu ma ko o lisi bole ayira la ka fo ko mo ko koni to yira la munun koni ya morialinte so koni ka di uluma ore kama cour suprême aleni logement social nunu dili ka o
boama sabla ko excès de pouvoir ko o koni kera akonna la ni o koni fangatigi ulu koni ka dansago wale ke wala sa ka se ka logement social nun ka odi u janya mogoma kawla dona ka fo ko kabini samba fla aleni tan fla février kalula ko ni logement social kele nunu dili ko besina ko wa o wati kele yera koni fenela organisation du défense du droit aux logements sociaux ni o koni e jekuluye munu koni farala nyokon ka wala sa mo munu koni logement sociaux nunu kaka aka se ka di uluma ule wili ka jodo ke ministre de l'urbanisme kama ka yere ka foko akoni logement sociaux koni di mamunuma ko uluni amanka o wati kele yere koni fenela ayere la ka foko mo godo trop me lisina wa o mo nunu yere ko ugul koni ma u kambo yere logement sociaux nunu fenga atara ka di uma wa o fena ko fe ayere la ka foko demsen do koni to ko be lisina ni ayere la ka fo ko ulu yere ko ni shikunte santan shegi nyogona numbo ko wa o kofe ko mali fama do to yere fene tara ayere soro lisila ga o ma munun ko ni to yere lisila ulu yere ko ni fene bela jele ayere ka fo ko uluma u kambo logement social no fe ni o kera sababu ye commission yere ko ni kun sigilendo wala sa ka se ka logement social ka odi a kanga di mo munu mala o commission yere ko ni chila ni ka kla ka commission ores ga o commission kuram ko ni sigila ayere la ka fo ko o ko ni ma nafa baranye sabla alibi ko lisi kura munun borani ayere la ka fo ko logement sociaux kun kanga du uluma samba fla aleni mugwan saba konnala ko alibi ko yurgu no bala o kama ministre de l'urbanisme et de l'habitat Brahima Kamena ma chama kon kelme ka tege nyashin alemani waliya ko ni sabati balayala sabla ma chama ko ni ayere ka fo ko ministre ko ni majo ajoyero la ko no o konte ko ni baran nun ko ni ko akoni be se ka ke kasoro no ko dengele maye ala ko commission labam yere ko ni sikila ko o commission kon nala ko organisation du défense du droit aux logements sociaux o jekulu ko o mogote ala ko di iduye sharia sebe yere kon fene ta kala je ko akaka o manunu yere ulu yere fene ka do ala wala sa adili o kon be se ka sanya wa o organisation yere kon fleni ni o nyema ye Moussa Manjou Touré ale ko ne ayre ka fo ko cour suprême kon ye ni décision kon ye bolike amani o ye logements sociaux nunu dili ko akechugo nyena ko sabla ko amake anyeka ko ni amanye logements sociaux ulu yere kon fene be di ko commission kon ni sigilendo akokuna ko o kon kun kan ka appel à candidature ka o lancer ni o kon te doere ka akanabla ka wele dake ka nyesi bela jele kon ma munun kon ni mago manake logements sociaux na ulu be se ka uga sebe na do chugamna o ko fe we soro ka sege lini jatemina ko ni ke akanga di mamunu ma akadi uluma ko ga ko o appel à candidature ko o kon ni fene shimake ni o era kon fene be sababu ye ka se ka siga kon ni do nunu kon ka barakelina ore kama cour suprême ale era kon fene ni dili bo ama kibara wara mambolo kada ukulo kan ore ministre de la défense et des anciens combattants colonel Sadio Camara ale kon willa ka se buguni ka militaire kuram kon mena joyeno kata obriki foloda kibaram sarama ulu kon ne ayre ka fo ko mali transition nyemaw ulu kon ka wili ka jola wala saka se ka lakana la sabati malde bela jele ulu bena ka militaire bado ka o kon njo buguni ka wala do na ka fo ko ni ka militaire bam kon bena jo buguni ko akoni boya beta hectare keme wolonfla aleni binan ni wolonfla la ko ni ka militaire kuram kon bena jene ko o kon bena ke 82e régiment d'infanterie mécanisé de buguni kawla dona ka fo ko ni baranu no hani nyeblawla ko ma chaman ko mbeno ni o era folo ko kunye Sadio Camara ere ministre de la défense ko wa otemelen ko fefene chef d'état-major de l'armée de terre général de brigade Aruna Samake o era fene mbeni yoro eneno fukata se buguni gouverneur ma aleni ma chaman werew kawla dona ka fo ministre ale ko ne ayire ka fo ko ni ka militaire bam ko ni bena joni ko fen chaman ko bena kay akono ko champ de tir ulu ko ni chama bina ka kono ni oye marfa ci cugo ro kalan cugo ye ale ni keleke minan grimamba ni oye engin blindé uye ulu yere fene kalan yoro ko ata se sorosia ale bara chama ma ko o ko ni bina nye soro ni yoro en konnala ko wa o yere fene ko fe ko o yoro yere ko ni jojukuma ko abena ke sababu ye ka yoro chama ko ni fene la kanda bugun gouverneur ale ko ni folike ka nyesi bugun ka bela jelema sabla o dugude munun ko ni sona ka uga kene ko ndi wala sa jogamna nin ka militaire akon be se ka joyenno kuna fani kuncela kibara wara mambolo kada kulo kan o de kay ye lycée dugu kolo konare o école karamoko nu ulu kon kuntalindo barabla kuday dola ulu e uka barabla ko ni nyongri kibara mun sarama ulu kon ne ayre ka fo marsikalo kletan nani ye école karamoko ulu kon ka hakenyin jakulu ulu kon ne seben kon bo kayre ka fo ko marsikalo kletan duru ko école karamoko bela jelen kon ka ta kalanso la ni ka ta kalanke ko sabla ko foka ben kon ni soro la fin dowla
kaw hakilla jigi ka fo ko nin kalanso nunu école karamo ulu kanu kunga wili ka jok ngere konte doere ko sabla ulu ka kalon konala ko papier ko dese bula ko laboratoire ulu chogoya mayno ko salle d'informatique ko bula aleni bibliothèque foka tase uga yoro ulu kilimuma aleni kalanso ulu era koni fene nogo chogoya bulu nga ka wala dona ka foko uni jamana nyamo ulu koni kumala ko no kon be ka bo uga la nyinina ni o era koni fene kera sababu ye u koni uga barabla kuda ka o koni bo ama kalanda mnela ka keni marsikalo o kletam duri ambalma ni kibara no mambulo kada okluka ani ce aka kulo majala o fambe